balmo amena kana nouvelle da awkuloka sujet kacha amena anda do sujet baden la bi orila anafa ka bon sujet nunu unafa ka bon pour que anga se ka anda do la sujet folo o jumae iba e ka fo Algérie anga sujet folo amena anda do Algérie kabri Mali kidal mene Algérie makuma pour la première fois un communiqué de Algérie tola amena anda do communiqué na a communiqué na uti Mali fo uti Mali félicité mais comme inga geloma amena kana anda do la Algérie ka janfa c'est devenu trop flagrant donc on temelengo Bénin Francica chef d'état-major il va y kafo katara Bénin atara anim Bénin ou ka chef d'état-major il reçoit fɛn minnu ka bɔ fɛn minnu bɔra sigi kɔnɔ an bɛna an da don olu fɛnɛ la o tɛmɛlen kɔ an bɛna mun de kɛ tuguni an bɛna an da don sujet sabanan jumɛn na an bɛna an da don est-ce qu'il y a faamu AES pourquoi décision jumɛn de CEDEAO motivé k'a fɔ k'a jɛlen tɛ ni AES ye ani Gamou a sera Kidal il va y avoir le général Gamou. Balmo Gamou sera Kidal. Une délégation blé par Tara Kidal. Donc Gamou Tara Kouni objectif ni nafa jumaine là. Amen andado ni bela ka ada aukloka. O temele Balmo orla aya partagé. Un sujet là-bas. Amen akuma énergie ko akelara. Courantiga malien torolendo. Malien du soukasilendo. Or là, n'ame communication ngangan ketchkodo. Parce que bi, il m'a fait un fort courantiga la taraka oda. Ali ne flene ni vidéo ena. N'jatiga lembare do. Ou kanana courantiga kanto vidéo la kanto directi la. Est-ce qu'il y a femme? Donc, amega communiquer doye, bébé gabo, bébé qui tafo. Mais tiens mie, tiens kilempedi. Énergie ko amé kan vers la fin. Donc le sujet nous nous à développer en fait c'est ça a yebe audience amenele nous. Donc ay partager fanga boya le temps que nganga partenaire ou faux ay partager groupe WhatsApp groupe Facebook ay partager de fanga boya pourquoi me tanta mgo kana dimu ka famu jugu debe ana plus vidéo beta plus ABC assez oro la lame baka chamamba lame plus wakli be sigi be janfa nunu fɛn minnu bɛ ka kɛ u bɛ bɔ a kalama o de la Faransi kɛlen bɛ ka mɔgɔ sɛgɛn sara bi a ye page ba ninnu bɛɛ la u kɛlen don k'a bɛɛ signalé fɛn jumɛn bɛ se k'u ka signalement bali o de ye a ka partage a n'a ka kɛra donc yanni n ka tila an ka partenaire foli la a teliya audience ka yɛlɛn joona donc ka thé Ashura fo le meilleur thé au Mali arôme min b'a la goût min b'a la n balimaw a y'a consommer n'i bɛ ka Ashura consommer c'est comme il y a un Malien qui est implanté dans 17 pays. On a fait le Ashura. Au Temelengo, quand un shérif faut chaque shérif Tiami Aïdara Kabako Fratigi, là, shérif Gasso Kabako Fra, la Fra Mouna, Kaimpana, Badema, attention, diabète, Fourdime, Rendime, Kodime. Shérif Gaga numéro 75 64 10 10, 75 64 10 10. Quand on a kutubu nanga wali ufo no eshegu la sanakane belebele abese kwa tete mokochi ko kona gilara maliko la wili beka ka segere ka shegu fitini fo no e adenge ka shegu sogore fo mwadam kamara ka foli be ka mouvement cheka bara ale de mouvement miai alla yini ka bara di dimsenuma wa be ka implanter Mali fantan nani bela nyemgo bay Cheikh Ahmed Tidiane Tera aka foli o belebele be ni kenaka Cheikh Sala fo Kanjalo ale de faye Sekou Daouda Kanjalo fo yan fo Touba Koura Mourke ka kuma manchani mogo muno mogo bala amba ka numéro duma donc balmo amé do nga sujet kono bref ambora ka Algérie ka communiquer balmo Algérie kumbe janfa de la Mali kama Algérie communiquer do ke au lieu que Algérie ou comme Mali fo Mali est victoire baminke Mali est semi sur terroriste ka Mali est borontoli min da terroriste ka Mali est dimi min do terroriste la au lieu que Algérie ka o reconnu Algérie ma o reconnu Algérie ma Mali fo Algérie ma Mali félicité Algérie be ka mune ke sa communiquer de ke
Quand le ministre de faux, et m'balma on est tiglatique. Algérie communiqué que, quand le ministre faux, quand le ministre barkada, comme ministre est-ce qu'il y a fait faire bamingue pour que la kele taga daga taga bon Mali dans la pour que la Mali de un chef ou cambe. Comme ministre est bara bamingue accord d'Alger la calebe, est-ce qu'il y a fait ministre faux au cas au bara là. Quand le ministre toya, quand il ben yini, aye kele ale yini, comme ministre est faire bege ko accord d'Alger, koka au lawalia. Quand il profite ni se fait, koka fo Malion nye. Ko kele min filɛ nin ko sebaga t'a la ko kele in ko solution foyi tɛ kele in na k'an ka segin ka na accord d'Alger la o tuma danga de b'an kɔ wa Algérie ko ministre folen kɔ k'ale ɲɛ tɛ solution foyi la ko fo an ka segin ka na accord d'Alger la k'an ka segin ka na accord d'Alger appliquer ko accord d'Alger ale ye solution min kɛ k'an tɛgɛ fila siri k'a da an kɔ k'an di terroristes ma ko fo an ka segin ka na o accord d'Alger de la ko n'an ma n'o la k'a man ɲi. Aba kalama Mali kelen ka terroristes bunte a ɲɛmɔgɔ ba bɛɛ bolila ka don Algérie fɔlɔ de doni nɔgɔyar'u ma minnu ma se ka don Algérie olu fɔlɔfɔlɔtɔ olu taara Mauritanie n balimaw Algérie bɛ janfa la o de la Assimi n'a hakili b'a la a bɛ kalo 3 bɔ Assimi ye kangari da rebelles ko k'olu ni Mali tɛ sigi ka fɔ kɛ ko ka jamana wɛrɛ ɲini jamana mi ye dunan jamana ko ka taa Mali kunkan ko fɔ u ye a ci don Algérie ka médiateur de da ko ka médiateur ko kana o fɔ Assimi Goïta donc Assimi cira médiateur bolo n balimaw fɔ a bɛ yɛrɛ fɔ a bɛ panpan tellement que Assimi cira ko Mali ko kuma k'e ko k'anw ka taa Mali ko kuma fɔ dugu la dugu min tɛ Mali ye Algérie ko mi ci t'a f'u ka président ye n'o ye Tebboune ye ko yanni diɲɛ wuli cɛ comme diplomatie la a bɛ ɲɔgɔn bonya ko mais ko ni ale tɛ ko ni mɔgɔ nana ka na nin fɔ ale b'i minɛ k'i don Mali kaso la i b'a ye k'a fɔ Assimi o ci kan gɛlɛn di ko wa ko nin y'ale ka kangari da laban ye k'ale ni terroristes k'u tɛna sigi ka fɔ kɛ est-ce que i y'a faamu terroristes u bɛna dɔn Mali ka armée ka capacité ye min ye u bɛna dɔn Mali armée ye min ye balimaw a b'a dɔn Algérie ye médiateur de ye aw bɛ médiateur yɛrɛ kɔrɔ dɔn wa ko médiateur kɔrɔ de ko mɔgɔ fila n'aw bɛ crise la n'aw ma bɛn médiateur de bɛ t'i sigi k'i miiri ka sɛbɛnni dɔ kɛ ne bɛ fɛ a ka kɛlɛ ka ban nin bancogo la Algérie de taar'i sigi ka Mali tila ka Mali tɔnɔmada est-ce que i y'a faamu ka Mali ta k'a di terroristes ma ale de taara o gafe sɛbɛn ka sɔrɔ ka na k'o yira Mali ani terroristes la balimaw Algérie de ye papier in sɛbɛn o sɛbɛnni kɛlen tellement que a yɛrɛ maloyara a ko ministre ka fara ale kan k'ale kelen dɔrɔn tɛ se ka taa nin papier ye ka kɛ nin garantie ka taa nin yira Mali la ko ni parce que diɲɛ bɛɛ b'a dɔn n'i ye nin papier yira jamana o jamana la état sérieux balimaw i tɔgɔ bɛ taa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i y'a dabɔ ka jamana ci de Modibo Keïta ka temps na indépendance la Mali ye Algérie dɛmɛ Algérie ka rebelle fɛn fɛn kun ma na Mali kɔnɔna la Modibo Keïta ka temps na Modibo Keïta kun b'a rebelle minɛ de k'a di Algérie ma Modibo Keïta kun bɛ rebelle minɛ de k'a di Algérie ma ka Algérie ka rebelle minɛ k'a di kɛlɛ gɛlɛyara a bilenna u ka président min bɛ Bouteflika nana i dogo Mali kɔnɔna la dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko Bouteflika ba ye Gawoka ye e n balimaw o Algérie de bɛ nin kɛ anw na o Algérie a ka ca 100 ans Amadou Toumani Touré ka fanga o Algérie de y'a bin o de la Kidal opération na n bɛ min fɔ aw ye opération in a planifiera ka kɛ ka ban a tun bɛ Algériens kɔnɔ ko opération ko yan'a bɛ daminɛ ko Russes bɛ u sara u la ko Russes b'a f'u ye Algérie i ka sankolo singa an ma ou bien Algérie fɛɛrɛ kɛ i k'i ka kɛlɛkɛcɛw bila nin yɔrɔ la pour que baara bɛ nɔgɔya ma Russes ye Algérie ŋaniya dɔn a b'a kalama ko Russes ni Mali ye opération planifiée ka Kidal minɛ k'a ban Algérie ma bɔ a kalama wa a bonya n'u hakili ma u ma foyi ye parce que u tun bɛ fɛ n'an y'u informé anw bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ cogo min na anw ka stratégie anw ka fɛɛrɛ an bɛ fɛ kɛlɛ in ka kɛ cogo min na i b'a ye Algérie tun bɛ fɛ k'an ka kɛlɛ kundo de ta k'a di terroristes ninnu ma o de la an ye Algérie écarté bɔ bi Algérie ni CEDEAO ni Faransi bɛɛ bɛ logique kelen de kɔnɔ u bɛ janfa système de kɔnɔ u bɛɛ ni jamana o jamana bɛ Mali janfa a ka communiqué la i b'a dɔn i b'a ye a bɛɛ bɛna mun de kɛ u nakan ye mun de ye i b'a ye k'a fɔ u bɛɛ bɛna k'a layɛ a ka bɛn mais Mali armée ye victoire min kɛ Kidal a kelen tɛ yen ko min bɛ se ka kari a ka félicité a ye CEDEAO ka sigi min kɛra CEDEAO ye conclusion kɛ ka ban CEDEAO i b'a ye chef d'état kelen ma sɔrɔ min y'a fɔ
ko vraiment nga Mali féliciter aka armée bara minga Kidal meneli la chef d'état kelende min soro la ka fa nga Burkina féliciter ou ka armée a victoire ba minga Djibo plus de 600 terroristes on sait au be farala yo nga ka me terroristes ou kala ma se ka minga Burkina ake ka Burkina wole ka féliciter iba e ka fo sede o ma se ka ke Niger be ka terroristes boronto ale kunu Niger ma kolokolo terroristes halaki iba e ka fo Algérie CEDEAO France ils sont incapables ka Niger wole ka féliciter parce que nous a féliciter au koro de kolu desera au koro de wiare koni jamana nous sera ka uyereta donc iba e ka fo an Algérie tchela dona natawla abena le kela Algérien ni bara de ke ame do anga sujet flana na aya e ko France ga chef d'état major atara Benin balmo amo de fo CEDEAO bi janfa de la balmo o de la ni jamana saba me fɛn fɛn ka nga ɲini an ka bɔ CEDEAO la parce que yani diɲɛ bɛ wuli anw ni CEDEAO tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ France ka chef d'état major France bɛ position min na bi France ka chef d'état major i b'a ye k'a fɔ o de taara visite la Benin a taara a b'a dɔn CEDEAO ye sigi min kɛ halisa u ma intervention militaire Niger kama u ma hakilina bila u ko ka sigi ka fɔ kɛ ni Niger ye ko ka Niger nɛgɛ Kuku ka transition surunya aga transition kana ka transition janye kunu ka transition gara transition janye koni alama janye ku be sanction jigi Niger ka ko wa ko intervention militaire ko alsa ko ça reste maintenu donc France be ka don chogo de yini sisa a gena ka bo Niger parce que alsa te fe ka fara Sahel la abe fe ka igre France ka stratégie ki igre Sahel frontière ou la te fe ka ta a gena ka bo Niger France tara dogotu ni yoro jumɛn atara dogotu ɲini ne esi y'a famu Tchadiens fe atara ko Tchadiens nga dɛmɛ dogotu la esi y'a famu i b'a ye sisan pour que ka Niger déstabiliser atara ko Benin ka dogotu dama ko Benin ka dogoyɔrɔ dama ko ni Benin dogoyɔrɔ dama k'ale bɛ taa i dogo Benin esi y'a famu France o baara fana kɛ donc i b'a ye ko chef d'état major tara o bɛ fɛ ka coopération ɲini France ka forces bɛ se ka taa Benin cogo min na o bɛɛ janfa de ye k'a ɲɛsin AES ma bon Mali kɔnɔ les choses s'accélèrent Général Gamou, il va y avoir Gamou n'a qu'à Tchedou, en administration ou sera Kidal, Balmao à Kumbera. Gamou n'a pas Kidal, à d'abord à Aramadon à Clésri, à d'abord à fonctionnaire ou Djigisri, à d'abord à Ira Mali, on a sécurité de Mali Fantan, en Nani Pekonala. Général Gamou, il va y avoir Kidal donc à boire, à talent, insécurité de Benabo Kidal, Balmao, n'est même à Kidal situation de Bané. La fille de Bena Kidal, il va y avoir un préfet ou tara, un administrateur ou tara, un école maître ou tara, un warmou de Moussaga tara pour que Kidal les régions qu'a développé très rapidement. Balmo, aba kalama yada galite siran dien kono mogoyen ka général Gamumbo. Afora ko Gamum mena, yada gali bora avec a communiquer ke kale mogo be demela. Avec a communiquer ke ko Mali armée ni risu ko lu be ka bi population nga Yad agali stranen bare do Gamou nali men flè parce que ba don tale donc a Gamou bo. Bolmo yad agali stranen no bide. Bi yad agali kamana ganendo. Ore la iba avec a bo. Sinon yad agali be plus de 10 ans bo à communiquer te. Avec plus de 10 ans bo yad agali te ka yenyala. Donc il va y aller Yadagali probablement renseignement là-bas on a drôlé mais Algérie de avec avec une vidéo nous nous bec depuis la base de l'Algérie pour que ka essayer ka Mali para Mali déstabiliser mais en même mi fo Mali on y c'est comme mochi kana paniquer ko beki akli sigi beka ichiki la situation elle est sous contrôle donc amena un sujet là-bas dans balmo à partager ou énergie quoi Balma courantige bi a sera niveau mima niko kiba foka bla niveau la ka jugini oye Balma o tiela courantige jugwara antina galontige ame transition demain me courantige jugwara abaro komi yere be ga malion yere toro courantige na courantige yere te kwa Balma mo munu mega ese courantige mimbe esi ya fumu kibe na kibe mana bri population nyela qui veut courantige justifier manière warela manière mi ba do ka fo tiente atise ka soutenir o de be ka malien toro sinon dimite ka bi aw ma do armée be ka Kidal récupérer et armée Kidal récupérer aw ma do armée be kɛlɛ la balmo on te se ka dimi courantige la mais comme même mo toro
kuma ka fo malien ye malien be kuma min famu kuma min be do akli konna la mais mo kana ujo ama ko be kuma do an klo la est ce ya famu kuma munu iba ya adoni sabati ben donc on stratégie la iba ya ka fo courant train situation na balmo kuma chama fora no citerni tunun koy alsa an sigilendo citerni munu tunna atunna tunun chogo jumena citerni munu tunna a citerni nunu a kobe niveau jumena est-ce ya famu parce que mbolmo ni atagala jamana kuturu ko citerni ato bidru ni kononto ko luka tunu akabu akilima bon mi yere citerni ko yere jugwa oye mo munu ye communication gaga ka ira ka foko citerni munu tunna ko citerni ku ka taji be ka chwen alors que ministre yere kuma na ministre ma taji chwen ko fo est-ce ya famu mais il va e ka fo communication do be ka kaka ka ke o re kera sababu ministre yere ani Senegal ou fora ngongo bo bi kuma yere be niveau jumena iba ka fo ya ministre fene e ato ministère fene olu ye communiquer do ke ka ira ka fo esi ya famu ko kabal médiatique ko c'est comme ina fo do de willendo ka bla ministère yere ko ou te fe ka ministre walma wa me niveau mina bi iba ka fo ni communiquer nunu ne bolo antemana ni communiquer nunu ka ni communiquer nunu jora ka do malien mago be femina o de ka communiquer ka courant mena wakati jume courant mena wakati jume ka irana courant tige fin jume ne be ka courant tige causer sinon balma me awakli jigi na akli be courant tige la mo fen fe be ka mo chama be biu be ka boka kuma courant tige la ay ta la dro ay segen ara vidéo la YouTube la aba ka fo olu mo kelo ne kuma kana ni courant tigara seru la meninga tana ibaye utaworo do filmer a ko ni central le tieneno ou bien uta ko câble do tigara ou bien uta esia famu ko poto do jinna poto do bina ibaye dien kuma sugute ibaye ka fo olu kele ne kuma fo bo bi o mo de be ka bo tuma be esia comme citerni dona en fait énergie agent ya alors que au lieu que faire ka ministre ni agent labé ka ministre ni agent ou quand yon femme pour que la solution sera ou bien ka solution globale d'onyini en sera niveau maka appel que maliden fait de seka anteme ikera commerçant yo ikera esia famu entrepreneuriat ikera mo sugo ni seka andeme anga taji soro ni seka andeme juru me ana a juru chamanga bo ala ni seka andeme énergie solaire la wole de kanga bla o baraka ke parce que am wakati na accusation kuma temena doba foya mais amega accusation mais malien de tourner le courant mais ka malien tourner le courant tege jo je doka économie de tiena doka économie de détruire doka économie de blala bla je crois ça ri angana yo nege am me yini nga seru la mine regretter ne personnellement ne be yini nga regretter parce que seru la mine nga tana courant met ga on yere kolokolo kuma te on ma minda seru la mine nga pour dire que matin on m'a mis fort même barmo c'est la mine atana courant tige kunte ni degré bo wallahi courant tige kunte ni bo mais si ça courant tige tobe ga jua tiens au lieu qu'il y a une solution yino là vraiment kana yet tuma be an me boka kuma fu est-ce qu'il y a famu énergie agent ya keta directeur ya donta directeur ya bota tiens antemena ni yoro na o de be ga million dusu bo fan be ka ke o de communication mi meka gawre beka malé on dessous là-bas est-ce qu'il y a femme ni wati énergie ka communication yelema ministère ka communication yelema sinon malé on beka ko on chitaka ni clé flatter on chitaka vidéo ke pratiquer là à sujet re ameka tri est-ce qu'il y a femme parce que vraiment ame fait armée ka concentrer opération militaire là mais ameka yé ko meka teme atanga amena les vidéos spéciales do si courant là on be transition soutenir mais courant tigé anga la anga solution do yini anga solution do yini anga solution do yini courant tigé la wala be fanga yini bo mo la donc anga solution do yini pi en sera ma ne ta fo mo metigi agent na balmo il faut que énergie politique de ga yelema énergie kecho politique de ga yelema état de ga investi énergie là état ka investi problème imbe war ko de musaka ko problème ne do donc on a fait un débat déplacé on a un problème mais même il faudra malien al sanga mu mais communication ka boka na kuma fo kuma mununte do mo akilla ou bien kuma munu me ka sababu ka mo fonteni
o communication vraiment an ka méfier olu la bi an bɛ wagati min kɔnɔna la énergie dossier la donc ne kun bɛ se ka nin de fɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada k'an balimamuso Fatumata Ɲani Batuli fo a bɛ ka fantanw dɛmɛli min kɛ a bɛ ka hinɛ min kɛ fantanw na vraiment an b'a fo o yɔrɔ la n'a y'a fo an bɛ Cheikh Sufi Ibrahim Buware an b'a fo n'o ye jigitigiw morikɛ ye a ka tulubara ni safinɛ a bɛɛ bi yan n'i bɛ nin safinɛ ko a bɛ garisɛgɛ dayɛlɛ ka siriw tigɛ k'i kisi dabali jugu ma ka dawula lana nin tulubara a bɛ bonya de da i kan a bɛ mandiya da i kan a bɛ dawula da i kan a b'i ka ko nɔgɔya a ka ɲi commerçant bolo a ka ɲi musow bolo a ka ɲi tunkaragɛw bolo donc ni mɔgɔ minnu mago bɛ nin na i bɛ weleli kɛ 75 58 76 32 75 58 76 32 o tɛmɛnen kɔ an bɛ a fɔ maliyɛnw ye tuguni Cheikh Sufi Ibrahim Buware a bɛ jabɛti fura feere an y'a ka jabɛti fura yɛrɛ di mɔgɔ dɔ ma a tɛ dɔgɔkun 3 bɔ balimaw a ka taux kun bɛ 40% na a tigi ko a ma k'a taara taux contrôler k'a nana 15% na est-ce que i y'a faamu donc halisa a bɛ ka continuer ka a fura ta donc i b'a ye ale bɛ fura d'i ma i bɛ t'i ka taux de contrôler n'i y'a contrôler i bɛ sɔrɔ ka na Cheikh Sufi Ibrahim Buware a bɛ fura d'i ma donc an bɛ segin a ka numéro kan une dernière fois 75 58 76 32 75 58 76 32 donc k'aw fo k'aw barikada assalamu alaikum merci